أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي على فوكا بركادا كسولي كيا أنكم تيجي محمد رسول الله كسيني نما أبانا سودنغوي كانيني مسار رحماني في مسامي بيدو أنكر جيلا كواتي ورفنا دو أنكر جيلا نكنا كلينكا أمبي بلا جيلين فو أم فلبغا بيورو يورو nyesiriki nani kanala amba fo aw bismillah shirfula kene kononala du ani dembaya ali plateau kanala ka foli ni tanin ta kadi an fama anan karamogo asid sherif usman madani haidara anaka dembaya anaka mbaga bela jeli bada foli amba tengu yere fanala nin kene kono o ko fe ni balmaw bi anyi wele bla anga musoba doma Madame Konate Safiatou Sissouma. Elle est chef de section de la promotion au Mabilibili Pado. Safiatou Sissouma, Madame Konate, et Nango promotion de direction nationale Coronado. Ambal Mamsouya Abibarakei, nous direction nationale de la promotion de la femme. Amba Fouka Walimando. Nima Famou Oula, elle est Madame Konate Safiatou Sissouma, chef de section promotion économique à la direction nationale de la promotion de la femme. Donc Amba Fou, Danti Foulimina. Au café, aménagé Kamasala Feminka, ou des missions de la direction nationale de la promotion de la femme. Promotion nationale. Barake Yorodu. Ni Amba Fama. Direction nationale de la promotion de la femme. Tchake Lamindu. Muso Kokorodu Mbaga Tchake Yorobilibilidu. Adab Nasama ka awala ani. Yanouche Ambal Mamso Ambifo. Madame Konate Inula. C'est Madame Diaby Noula. Bachité. Alhamdulillah. Amba fo i bismillah kene kono. Ça. Anyi wele bla ma wele Diaby adiara anyi. Foli ni tanni dilengo ima. Ani ki bismillah. Dakurunya kile foli mbi yere bulu. Kan nyashi an fleba ma. Yana nga du bara kono. Madame Diaby ini baraji. Saninga fanya folo. Be folo auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ala ya njen dombaina. DNPF, Direction nationale de la promotion de la femme Jamakulu be. Anika farane Madame Konate Safiatou Sissouma. Ambe anfana ankaramogo. Ousmane Chérif Madai Haidara ambe foli belebeleta ka nyeshi akadu na kanobagaw na akaramogo to bela jelema ka tla ka foli belebeleta ka shin Chérifila tele barakela bela jelema kerengera lenyana e Madame Diaby Ramatu Diallo ni yake anani kenen soro li sababu boraila o bonya bilibili o temelenko yani ngal do kumana bamanan ko mulute sansoro juruko ko sababu fo aljina o sababu kele fo jandeme ala kan kishi jandeme ma basa hali fitri wala bisra jandeme bisra fitri wala nge ala kan kishi uma ndela foli bilibili fola ta kashi jorma anga ministry muso den ani du ministry muso bache sirilen Madame Diarra Jeneba Sanogo no boradu ne ka foli belebele ne ba ta kashi jonuma muso ba kelengele fengen temena anga tiaka baso ba inkono labu fama direction nationale de la promotion de la femme a directrice folo ka tala foka na ke ala ya a do Madame Kante Fatmata Jankuma Mutlenabi ne ka foli belebele buye kuniche
dusukun ni baara o tɛmɛlen kɔ dun ne ka foli bɛ Mali musow bɛɛ ye k'a ta togoda la fo faaba kɔnɔ n ka foli belebele b'u ye. Ayiwa a diyara an ye Mali muso bɛɛ ye foli laminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sherifula TV ye foli laminɛ ka taa se an karamɔgɔ n'a ka denbaya ma n'o ye Ayidarala Dudumanba ye u ye foli laminɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛ Ala k'a sigi hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la. Ayiwa sans plus tarder Madame Konate Safiatou Sissouma an y'a fɔ promotion de la femme n'o ye an ka direction ye e bɛ se ka mun de fɔ an ye direction nationale de la promotion de la femme kan ale ye cakɛda jumɛn ye a sigira fana ni sisan cɛ u bɛ taa san joli la. Madame Jabi i ni ce i ka nin ɲininkali na direction nationale de la promotion de la femme n'an ko ko musow ka so belebele cakɛda belebele min bɛ musow kungo bɛ ɲɛnabɔ u ka sankɔrɔta n'u ka ɲiniginiw direction nationale de la promotion de la femme y'o ye. Direction de la promotion de la femme ministère de la promotion de la femme de l'enfant de la famille a baarakɛyɔrɔ bɛɛ la belebele ye direction nationale de la promotion de la famille ale de b'a bɛ camancɛ la a sigilen bɛ min a sigilen filɛ Sabalibugu hôtel Olympique côté dɔ in na an sigilen bɛ yen maison de la femme kɔnɔ maison de la femme de l'enfant et de la famille kɔnɔ an bɛ sangasoba dɔ kɔnɔ yen. Direction nationale de la promotion de la femme n'an ko musow ka cakɛda soba n'an ko musow ka cakɛ soba a yɛlɛla avril kalo tile fɔlɔ ka bɛn san 1000 ani san 999 ni 99 ma. Le 1er avril 1999 ni ma fili bɛ ɲina o bɛ bɛn san joli ma ɲina a yɛlɛlen bɛ ba san 25 de ma. So belebele in a yɛlɛlen muso belebele joli tɛmɛn'a kɔnɔ muso belebele 6 de tɛmɛn'a kɔnɔ fɔlɔ o ye Madame Keita Fanta Keita filanan o ye Madame Touré Dandara Kante sabanan o tilala ka kɛ tuguni Madame Keita Fanta Keita ye siɲɛ 2 k'a la naaninan o kɛra Madame Dambele Worokiya Dambele duurunan o kɛra Madame Tunkara Sophie Tunkara Sophie Keita Sophie Sukɔ o mana bɔ yen nɔ Madame Bokumu Awa Gindo nana an bɛ yɔrɔ min na bi na Ala y'a kalifa Madame Kante Fatumata Jankunba ma n'i ye jate minɛ i b'a fɔ ko mɔgɔ 7 tɛ basa muso kelen siɲɛ 2 kɛ o de bɛ na n'o yɔrɔ ye. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali cɛ ɲuman in na an ye faamuyali sɔrɔ o kɔfɛ direction nationale de la promotion de la femme yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don fɛn jumɛn de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Direction de la promotion de la femme n'u ko musow ka so kɛ caba cakɛda yɔrɔba n'a sankɔrɔta a ɲɛsinnen bɛ mun de ma ka fɛɛrɛw tigɛ min bɛ se ka muso ka yiriwali n'a ka sankɔrɔtaliw n'a ka ɲininginiw nɔgɔya cogo min na a ka baara belebele dɔ y'o ye n'o bɔra yen ka musow ka hakɛ ɲini musow ni cɛw damakɛɲɛ na n'a bɛ fɔ ko légalité a b'o o fɛn na o yɔrɔ kɔnɔna na an ye la loi 052 ta min bɛ kɛ n'u b'a fɔ a ma ko quota an y'o sɔrɔ le 18 décembre 2015 an y'o sɔrɔ o la o tɛmɛlen kɔ dun musow mago bɛ jɔ fɛn ɲɛfɛ na so in a sigilen b'o kama k'u dɛmɛ k'u pɔtɔpɔtɔ ka yiriwali fɛn don o kɔnɔna na.
ayiwa an b'i fo danti foli min na ayiwa direction de la femme i y'a fɔ a sigilen don ka musow dɛmɛ k'u tɔpɔtɔ a bɛ musow dɛmɛ cogo di a bɛ musow tɔpɔtɔ cogo di a bɛ musow dɛmɛ cogo di a bɛ musow dɛmɛ i b'a dɔn ne balimamuso du kɔnɔ muso ye du kuloma ye n'a fɔra muso ye du kuloma ye munna muso de bɛ wuli fɔlɔ muso de bɛ da fɔlɔ cɛ mana bana muso de b'a ladon muso mana bana a yɛrɛ de b'a yɛrɛ ladon den mana bana muso hali dudenw tɔw mana bana muso o kɔnɔna na an ye mun de sɔrɔ an ye bolobara ninnu n'a bɛ fɔ les activités génératrices de revenus an y'o o de sɔrɔ musow ye o baara ninnu kɔnɔna na mun b'a kɔnɔ jabida b'a la ka dumunifɛn bayɛlɛma o b'a la ni dumunifɛn bayɛlɛmala dun jabida b'a la perlage b'a la n'o ye kɔnɔtu ninnu ye maquillage yɔrɔ ninnu b'a la o tɛmɛlen kɔ nakɔsɛnɛ b'a la o tɛmɛlen yɛrɛ kɔ muso bɛ ka musow dɛmɛ sɛnɛ fana na parce que togoda la n'i ye musow sen bɔ sɛnɛ na a bɛ dɛn dɛ u b'o fɛɛrɛ ninnu bɛ tigɛ o la ayiwa hali bi an b'aw fo o tɛmɛlen kɔ o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ togoda la tuguni an ma se an b'o fɛɛrɛ ninnu na ayiwa o diyara an ye an b'i fo hali bi k'i waleɲuman dɔn ayiwa nin bɛɛ kɔfɛ aw kɛlen bɛ ka musow ka hakɛ i komi i y'a fɔ cogo min na a n'u ka tagaɲɛ aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛnw boloda walasa olu bɛ se ka sinsin cogo min bari i bɔra sisan ka dɔw fɔ an ye nka dɔwɛrɛw fana bɛ yen i n'a fɔ muso basigi ani hakilisigi ninnu yali aw kɛlen bɛ k'o fɛɛrɛ dɔw boloda musow ye wa o fɛɛrɛ dɔw bolodalen don o fɛɛrɛ dɔ ye jumɛn ye an bɛ kunnafoni di musow ma n'an ye kunnafoni di musow ma jamana fantan 4 bɛɛ la kunnafonidilaw bɛ yen ka musow kunnafoni n'o tilala dun sariyakisɛ dɔw talen don mali kɔnɔ dɔw tan bɛ mali kɔ kan musow ka protection kama musow ka ladoli kama o sariyakisɛ ninnu fana olu talen don musow ka ɲɛtaga kɔnɔna na ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an y'o de fɔ aw ye hali bi nin bɛɛ kun ye aw bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ cogo min na ka aw to aw sigiɲɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow kunkanko kibaruya la sabula muso ye pilier de ye anw de bɛ fɛn caman dɔn du kɔnɔna la wa anw de bɛ se ka fɛn caman fana ɲɛnabɔ o kɔrɔ tɛ k'an jɔra an cɛw la o kɔrɔ tɛ k'an jɔra an faw la mais an ye aw dɛmɛbagaw de ka se ka adamadenya k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bolo o hukumu kɔnɔna la an ni an balimamuso bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye madame Konate Safiyatu Sisuma ye ayiwa madame Konate Safiyatu Sisuma diɲɛ wolokilen don bi a kunjugu kan diɲɛ ma nɔgɔ an t'a dɔn an b'an ko yɔrɔ min an b'an ja yɔrɔ min k'a sababu kɛ an ka ɲɔgɔn taraki ye n'o ye violence basée sur le genre ye ayiwa aw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn de ye boloda walasa min ye an ka dankari ɲɔgɔnna nin ye u bɛ se ka kunbɛn cogo min na dankari ɲɔgɔnna in cɛ ka dankari muso la o dɔrɔn tɛ wa an kan bɛ min fana ma muso fana ka dankari cɛ la o fana dɔrɔn tɛ a bɔra sira fɛ hali ni an denw t'a dɔn nin si tɛ se ka taga muso to donc aw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛnw de sɔrɔ walasa o ko ninnu bɛ se ka dan sira la cogo min na madame Jaabi n'i ye ɲininka o la o ɲininkali diyara n ye ɲaganta jugu minnu talen don bi diɲɛ kɔnɔ ka musow sɛgɛrɛ i yɛrɛ ɲuman na n'a bɛ se ka kɛ muso kunda ou bien n'a bɛ kɛ cɛ kunda an musow de ta ka ca basa muso fanga ka dɔgɔ o hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ min tigɛlen don musow ka so belebele in fɛ n'o ye direction nationale de la promotion de la femme ye programme dɔ de bɛ yen o programme labɛnlen don o programme o labɛnlen don directeur kelen b'a kan
olu de ɲɛsinnen don olu ka baara kɔni yɛrɛ o ɲɛsinnen don ɲaganta ninnu kɛlɛli ma o programme in tɔgɔ ye PNVBG o programme in kɔnɔna na an kɛlen don ka centre belebele 20 yɛlɛ Mali kɔnɔ Mali kɔnɔna na ni ɲaganta ye muso min sɔrɔ ka bɛn n'o yɔrɔ min ye i bɛ taa ye olu cɛsirilen b'o la o n'a bɛ fɔ a ma ko One Stop olu ye o yɔrɔ ye an bɛ o yɔrɔ la ye directeur kelen bilalen bɛ a la One Stop Center olu tɔgɔ y'o ye ni ɲaganta y'i sɔrɔ n'i taara ye u b'i lajɛ i ni min ka kan n'a sɔrɔ wele bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ wele i bɛ furakɛ furakɛli kɔfɛ dun furakɛli dɔw bɛ se ka mɛn furakɛli dɔw tɛ mɛn o furakɛli minnu fana bɛ se ka mɛn i bɛ lada i bɛ lapɔtɔpɔtɔ k'i furakɛ k'i ɲɛ k'i hakili sigi o tɛmɛnen kɔ dun yada mɔgɔninfin n'i bɔra o dɔ la i bɛ kɛ i b'a fɔ i ɲugu donnen du yɛrɛ la pour que k'i ni mɔgɔw kɛɲɛ an bɛ se ka i ta socio-économiquement u bɛ se ka dɛmɛ don i la o dɛmɛ kɔnɔna na i bɛ baara kɛ i yɛrɛ bɛ se ka nasɔn i yɛrɛ cogo dɔ la i ka adamadenya kɔnɔ. Ayiwa hali bi k'i fo k'i waleɲuman dɔn Madame Konate Safiatou Sissouma an ye faamuyali sɔrɔ i ka walawalali ninnu na nka musow fana bɛ yen minnu tɛ hali faaba in kɔnɔ yan n'o ye an balimaw ye togoda musow direction nationale de la promotion de la femme aw ni togoda musow cɛla bɛ cogo di? Madame Jaabi n'i ye ɲininka o la o diyara n ye an ni togodala musow cɛ an kɛlen don ka so 32 n'a bɛ fɔ a ma centre d'autopromotion an kɛlen don k'o yɛlɛ Mali kɔnɔna na o centre d'autopromotion ninnu kɔnɔ an ka togodala muso ninnu u bɛ taa baara kɛ o kɔnɔ o baara ninnu dɔw ye o so 32 in kɛrɛfɛ an kɛlen don ka CFADER 2 fana yɛlɛ o yɛlɛlen don o kelen bɛ Duyɔlɔ kelen bɛ Welesebugu minnu bɛ k'a so ninnu kɔnɔ musow u bɛ taa bololabaaraw dege a kɔnɔ u bɛ kalan kɛ u kunna ni kalan kɛra i kunna i bɛna bololabaara min kɛ i bɛ se o kɛcogo la i bɛ se k'o tɔnɔ labɔ cogo min na o kalan de bɛ k'u kunna ye k'u bilasira an kɛlen don k'o de sɔrɔ togodala musow ye. Ayiwa direction nationale i bɔra k'a fɔ a bɛ baara minnu kɛ a ka baara cɛsiri b'a kɔnɔ bamananw ko ten ji kunnankolo tɛ kun ayiwa direction nationale de la promotion de la femme aw ni mɔgɔ jumɛnw de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baɲumankɛ tɔnw de don wa ou bien gouvernement dɔrɔn de b'aw kɔkɔrɔma dɔn? Madame Jaabi i ka o ɲininkali diyara n ye nin yɔrɔ in na n bɛ gouvernement mɔgɔw fo ka tila k'u fo basa i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ji kunnankolo tɛ kun wa mulu fana tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn musow ka soba musow ka cakɛyɔrɔ soba direction nationale de la promotion de la femme ala ni faamaw sababu an ka ministres n'an ka présidents u y'u se kɛ olu kɔfɛ dun ni ma fili ma ɲina nin yɔrɔ in na n bɛ baɲumankɛ tɔn bɛɛ lajɛlen fo k'u fo ka tila k'u fo k'u waleɲumandɔn mun na u ka cɛsiri n'u ka ɲiniɲini na an kɔfɛ u b'an dɛmɛ wa baɲumankɛ tɔn minnu b'an dɛmɛ tiɲɛ na Madame Jaabi u ka ca n da tɛ se ka s'a bɛɛ ma n da bɛ se ka se kelen-kelen min ma kɔnɔ projet Suède Mali b'o la UNIFEM b'o la UNFPA b'o la PASERB b'o la projet du Toloma b'o la ani projet Danbe n'o tɛ a ka ca ni n ko n b'a bɛɛ fɔ bi an tɛ tila wa n ka foli belebele n da sera ma n da ma se min ma n ka foli belebele b'u ye halisa u k'u cɛsiri an dɛmɛli la
musow ka sankɔrɔtali la. Ayiwa o diyara n ye an b'i fo hali bi k'i waleɲuman dɔn. Ne ko i yɛrɛ bɔra sisan k'a yira k'a fɔ promotion de la femme n'o y'a direction nationale ye a dayɛlɛnna a bɛ wagati bɔ. Ayiwa a dayɛlɛnnen tile kana se sisan ma gɛlɛyaba jumɛn de b'aw kan? Madame Jabi i ni ce. Gɛlɛyaw b'an kan dɛ, gɛlɛya caman b'an kan nka belebele dɔw ye mun ye adamaden ko b'an na, adamaden minnu bɛ se baara ɲuman na a mɔgɔ dɛsɛ b'an na a man ca an mɔgɔ b'olu la ni gouvernement bɛ se k'olu dɔw fara an kan tuguni a bɛ diya an ye n'a bɛ fɔ o ma les ressources humaines qualifiées an mɔgɔ b'o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen baarakɛminɛ ko b'an na mansin ko b'an na i tɛ se ka i b'a dɔn bi tile la mɔgɔ tɛ se ka baara ɲuman kɛ ni subahana mansin ninnu t'i bolo n'olu t'e bolo e bɛ kɔfɛ basa yɛlɛma nana diɲɛ kɔnɔ o fana ntanya b'an na o fana ntanya b'an na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi o tɛmɛlen kɔ lakana sigibaliya an ka togodaw la i b'a dɔn lakana togoda la nin yɔrɔ la tuguni i y'a fɔ cogo min na n b'an ka faamaw fo ka tila k'u fo u ka su ni tile cɛsiri la u b'u seko la n'i y'a mɛn an bɛ daga sunɔgɔ ala ni olu sababu donc n ka foli belebele b'u ye tuguni k'a sababu kɛ mun ye togodala muso n bɛ se k'a fɔ an bɛɛ y'a ye n'i tɛ togodala i tonso bɛ yen n'i tɛ togodala i somɔgɔ bɛ yen ni kɔɲɔ ye dɔ sɔrɔ a bɛ komi a y'an sɔrɔ i y'a mɛn ni kɔɲɔ olu dɔ sɔrɔ o bɛ an bali sunɔgɔ la o ɲaganta ninnu a bɛ se ka kɛ muso bɛ se ka bali k'a cɛ ka ɲaganta s'a cɛ ma komi n'a fɔ cɛ fana bɛ se ka ɲaganta s'a furumuso ma an dun ka laadaw la muso ka ɲaganta s'a cɛ ma a tilelen tɛ mais tuma dɔ la dusukolo tɛ kunberekun ye n'a bɛ kuru n'o mana kɛ an bolo fila b'an kɔ an furukɛw ye o yɔrɔ la mais furukɛ fana o fana ka ɲaganta bɛ se ka s'a ma o tɛmɛlen kɔ wolomuso ɲinini ka bon an denw e den ne den a bɛ ne ta ye olu fana bɛ se ka ɲɔgɔn ɲaganta tuma dɔ la donc o fana ye gɛlɛya belebele ye an kan koyi an bɛ hami n'a ye su ni tile parce que n'a ye sɔrɔ a bɛ komi a ye ne sɔrɔ n'a ye ne fana sɔrɔ a bɛ komi a ye sɔrɔ donc o ɲaganta ninnu o degun minnu b'an balimamusow ka togoda la ka na an fɛ vraiment o ye gɛlɛya dɔ ye gouvernement bɛ k'a se kɛ a bɛ k'a se kɛ hali bi an ka dugawu b'a ye ko sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔ yɔrɔnin kelen nka a mɛn o mɛn a bɛ ɲɛ nin gɛlɛya ninnu olu b'an kan ala k'u wuli ka bɔ an kan amina ya rabi ayiwa wagati ale sɛbɛkɔrɔ kurunna dakurunya laban min b'i bolo walasa ka wula in na émission kun cɛ kuma kun cɛ kuma la ani folikan min b'i bolo yani an ka émission datugu. Madame Jabi n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa e ko ni nunji ma a faga daji tɛna a faga fiyewu nin yɔrɔ in na n'i ko muso i ko du n'i ko muso i ko dugu n'i ko muso i ko jamana ni muso sɔnna a bɛ dugu jɔ ni muso sɔnna a bɛ du jɔ ni muso sɔnna a bɛ jamana jɔ o hukumu kɔnɔna na muso bɛɛ kelen-kelen musoba cɛsirilen de ye ne madame Konate ka Safiyatu ka wele-wele de bilalen don n balimamuso cɛsirilen ninnu bɛɛ ye k'a bɔ togoda la fo faaba kɔnɔ an ka wuli madame Jabi k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma nin tɛ kunbɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma dun an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ madame Jabi jamana in a bɛ bɔ nɔgɔ la ni muso sɔnna a sɔnna ni muso sɔnna a sɔnna dɛ n ka foli belebele b'u ye
foli belebeleba a bɛ Mali musoba cɛsirilen bɛɛ ye n'i ko musoba cɛsirilen musoba cɛsirilen dɔrɔn tɛ kalan ye o musoba cɛsirilen bɛ fan bɛɛ muso n'i muɲuna ka sabali i ye musoba cɛsirilen de ye n kan bɛ olu musow ma muɲu ka sabali n kan bɛ olu de ma hali bi wele bila bɛ anw ma an bɛɛ lajɛlen muso ma bɔ muso la an ka wuli k'an jɔ k'an kɛ kɔnɔkulu ye ka bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi ka fɔ kɛ ka Mali bɔ bolo nɔgɔ la ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn a y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan musow de bɛ ɲɔgɔn kan ko dɔn musow de fana ka kan ka ɲɔgɔn minɛ musow de ka kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ musow de ka kan ka ɲɔgɔn kanu musow de ka kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sabula n'anw donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn caman bɛ dilan duba caman goyara musow guaba caman cira musow wa n'an farala ɲɔgɔn kan anw de b'a dilan n'an farala ɲɔgɔn kan an cɛw bɛ fara an kan an denw bɛ fara an kan n'o kɛra duba kelen soba kelen mɔgɔkuru kelen o tuma hali bi an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana Ala k'a suma Ala k'a diya an ka jamanakuntigiw an b'u fo Ala ye minnu bila an kunna nin wagati in na an ka foli b'u ye an karamɔgɔ a Seyidi Usmani Sherifu Madani Hayidara n'a ka denbaya an b'u fo k'a ɲini dali masa fɛ Ala k'a sigiyɔrɔ yira an bɛɛ lajɛlen na Madame Konate Safiyatu Sisuma k'i yɛrɛ fo ka an ka directrice nationale fo n'o ye Madame Kante Fatumata Jankunba ye an ka foli b'a yɛrɛ fana ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la a tun an ka na kɛnɛ in kɔnɔ nka kow cayalen don o de y'a to a ma kɛnɛ in sɔrɔ donc an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a bɛɛ ye faso baara ye k'a ɲini dali masa fɛ Ala ka sigiyɔrɔ yira an na ni Ala sɔnna a k'an bɛn